السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب والدوائها وعافية العبدان والشفائها والنور الأبصار والضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. أنبي على تنوك بركة kan neman kisin Allah subhanahu wa ta'ala bulu ako chayala kiraka anaka somo na ka sahaba be no temena ka boyno tuba misriba ambao bela jelen fo ni assalamu alaikum fo likai kata siti mo folo fo mo laba ambao be fo tuba misriba kono ni o temena ambe anga wajudi kelaw fo fiqhu karamogo qur'ana karamogo qasra dalaw ambe be fo question bla bagaw ajabi bagaw ame be fo dante fo limina biro mo ambo bela jelen fo lakira bona shilfoni qurashi wa fo libe katara au bela jelema no temena kaboyeno ambi duwa nyini au bolo ambi duwa ke au fanay Allah subhanahu wa ta'ala ka liman yadi amma kanga liman yaw dafa ka ya fanga juguman bela jelema kuma bana fitini ala kan sutura jiani lahara Allah subhanahu wa ta'ala ka hera ke ambela jilinye ka gerjugo foni ka haminan ko bela jilen noya ala ka sababu nyumal latiga ambela jilinye haminan ko be mola Allah subhanahu wa ta'ala ka noya gelya minun bankan Allah subhanahu wa ta'ala ka gelya minun noya ala ka kenya di aywa ka furuko noya ka denko noya ka sugu jia ka gerjugo foni ka haminan ko bela jilen noya abela jilin hamidla ni otemena ka boyeno ambange bagaw minun fatura mo korba minun fatura ala ka hina amba fo bambato be ala ko be hina chena musuna demsenna mo korba ala ko kabura noro ka baradali no ya uye kan fanan nye kan ta dom makono ala ka sababu nyima lati ambe ni otemena ka boyeno amena do anga wala anda kono al khulasatu al fiqhiyya ni wala anda kerenkernende don tuba misriba sanfe fiqhu babula ala madhhab al-imam Malik ibn Anas imam dar al-hijra mana mazhab kuma kan be boli imam Malik mazhab o kan mazhabi de kan ale minye aywa hijra duguka aywa imam bay no imam Malik radiyallahu ta'ala anhu anya jira odongo wala anda temene una kafo ambe fensanuma unde kan folo parce que Allahu akasani abe fensanuma ndefe silamiya bato timmine abada foka farasani yadeka sali kibari yaw bato bela jele abilla fi saniyala ika sani farsoko la ika sani finina ika sani ka mindu ka do kono silamiya mbako be ni saniya ina ani iki janto fen sofele on fanana bo kama ambe ka kuma fen sanoma unde ka ni wakati nun konnana odongo anya jo tani wolonvla anyo fo bo anya yida fen sanoma nyere bela jelenye bisabade fen sanoma maliki ka famiya wula alakira ka hadisa ukonnana anaga kalande unkirenga alakira ka hadisa uchokoba uye famiya min soro hadisa nuna fen sanoma kunka uyake fen sanoma nye bisabade anye tani wolon flan fo ala okmana amba to kan kataka aywa hakilla to beto peut-être tan saba nyogona bi amena kuma ma huwa hukum al-jamad wal-laban al-adami wa fadalat al-mubahil wa mararatihi wal-qalasi wal-qayhi wal-miski wal-khamri والرماد النجس والدخانه والدم الذي لم يصفح amena kuma fe njali kan yani fe simplion bafo jamad fe on fe ninnin tala arabu bafo nimbe mako jamad amena kuma ninkiri ka jamadu fe minu ninnin tala juditala sugotala bafo de mako jamad inafo gabakuru inafo sanu inafo wari inafo yirikuru inafo bien inafo yiridin wafo ni bela jele mako jamad amena kuma oludeka ani hada maden nono
amena kuma o fana kan ani fɛn minnu sogo bɛ dun olu ka ɲamanantaga u ɲɛŋɛnɛ ani u bo amena kuma nin fana kan ani fɛn kunamani min bɛ u kɔnɔna na ani qalas jiran segini tuma dɔ maa bɛ i bɛ giringi a bɛ n'a fɔ i kɔnɔ falen min b'i kɔnɔ a bɛ segin ka n'i da la u b'a fɔ de ma qalas wal qayhi ani fɔnɔ wal miski ani miski wal khamr ani dulo wal ramadu najis ani ayiwa fɛn sɔfɛn bugurinjɛ ani sɔfɛn sisi ani joli min n'a ma bɔ tigɛda fɛ an bɛna kuma n'a ma bɔ kantigɛda fɛ quoi bon an bɛna kuma ninnu de kan inshallah su in na ka walawaladi ninnu kan a cogoya jumɛn de sɔfɛlen don a cogoya jumɛn de ka sani inshallah an bɛna kuma nin bɛɛ lajɛlen kan ala k'an bɛ sɔrɔ ma bon an filɛ ka fɛn minnu tɔgɔ fɔ an bɛna a daminɛ komi an ye tɔgɔ nati cogo min na o don walanda danna 17 de ma o kumana fɛn sanimanw 18 na aljamaad an filɛ ka nin fɛn fɛn fɔ nin ye nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn sanuma ye i y'a faamuya ni shartiw ye a dɔw la parce que an ye dulo jɛta la sa o kumana sharti dɔ la dulo bɛ saniya mais a bɛ saniya cogo di an bɛna kuma o kan an ye 17 fɔ o don o kumana an bɛna ta 18 na an y'a daminɛ jumɛn na jamaad الجماد هو الجسم الذي ليس بحي ولا هو منفصل عن حي ako jamad ale de fɛn ye fari sogoma fɛn de don mais nin t'a la wa ma bɔ nin fana na o de tɔgɔ ko jamad nin t'a yɛrɛ la a ma bɔ nin ma na fɛn fɛn bɔra nin ma fɛn dɔ la ayi o tɔgɔ tɛ ko jamad wa fɛn o fɛn ni nin b'a la o tɔgɔ tɛ ko jamad o kɔrɔ fɛn kulukutulamaw u b'a fɔ de ma ko jamad nin b'a yira sogo t'a la kolo t'a la fɛn fɛn o n'a ɲɔgɔnɛ olu t'a la sɛfan t'a la parce que ale bɔra fɛn sanuman dɔ la fɛn ɲuman dɔ la wa yashtamil a ko bon an filɛ ka jamadu min fɔ a bɛ fara ka ɲɔgɔnyali kɛ fɛn minnu na a nabat falen ni fɛnw yiridenw n'a ɲɔgɔnnaw ni yiri kibariyaw ani binw olu n'a ɲɔgɔnnaw ani wa'ihi ani annoniya bɛɛ lajɛlen u b'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ko jamad wa jami'a ajza'il ardi ani dugumakolo juzu'u bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ye dugumakolo kan fɛ bɛlɛ farakurun cɛncɛn sanu wari dɛɲɛ a tɔgɔ mɛgɛtakoro fɛn fɛn ye o n'a ɲɔgɔnnaw ye sa ka taa bila ziraw la ka taa bila nɛgɛfinw na ka taa bila fuganw na ka taa bila ɛɛmaw na nin bɛɛ lajɛlen ye ayiwa jamadu ye sa nin bɛɛ lajɛlen ye jamadu ye kama taqaddam komi an y'a fɔ cogo min na wal ma'iyati ani jimafɛnw fana olu fana bɛ kɛ jamadu ye i n'a fɔ ji ani tulu minnu bɔra tigaw la bɛnɛ tulu tiga tulu fɛn fɛn bɔra falenni fɛn dɔ la tululama nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ko jamad walaysa minha laban nɔnɔ t'a la dɛ wa samun ani sirime o fana t'a la wa asalu di fana t'a la y'a faamuya di min bɔra di na nin si t'a la parce que nin bɔra fɛn ɲɛnama dɔ la nɔnɔ bɔra fɛn ɲɛnama dɔ la siribe bɔra fɛn ɲɛnama dɔ la ani kɛn tulu fɛn fana bɛ bɔ fɛn ɲɛnama wɛrɛ la o si sen tɛ nin na o si sen tɛ jamadu la y'a faamuya ayiwa wa fa innaha laysat min jamadin li infisaliha anil hayawani kal bayd o kumana nin bɛɛ lajɛlen bɔra fɛn nima de la an filɛ ka minnu fɔ o kumana olu tɛ jate a la i n'a fɔ fa ani di ani nɔnɔ ani sirimɛ olu n'a ɲɔgɔnnaw nin si olu si tɛ jate komi k'o bɔra ayiwa jamadu olu tɛ jate jamadu la olu bɔra nima fɛn dɔ de la ayiwa nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn sanuma ye san filɛ k'a fɔ cogo min na wa yustasina li musikiru minal jamadi o kumana jamadu la o bɛ suuli fɛnw bɔ a la fɛn fɛn bɛ maa su o bɛɛ bɛ bɔ a la o kumana dɔrɔgu bɛ bɔ a la parce que ale bɛ maa su ale man sani sigarati jugu min an b'a fɔ ma ko juin olu n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ bɔ a la nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn sɔfɛlen ye ninnu tɛ jate fɛn sanumaw la i y'a faamuya muskiru fan bɛɛ fɛn fɛn bɛ maa su maa hakili la taga nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ de ko suuli fɛnw nin si tɛ fɛn sanuma ye o kumana jamadu jatila
parce que n'an ko jamadu bɛɛ ka sani dɔ bɛna yira sisan ko parce que furakisɛ filɛ nin drogue a ma bɔ nima fɛn na a bɔra falen fɛnw de la awɔ an y'o sama ka bɔ a la o bɛ maa su dɔ bɛ se k'a fɔ dulo o ye yiriden ji de ye naam an y'o sama ka bɔ a la dɔ bɛ se k'a fɔ bin o bɛ min dilan ka kɛ sigarati ni sira ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye an b'olu sama ka bɔ a la fɛn fɛn bɛ maa su i y'a faamuya nin si tɛ jate fɛn sanuma ye jamadu de mɛ jamadu min don baara tɛ kɛ ni olu ye parce que o sɔfɛlen don k'a sababuya kɛ u bɛ hadamaden hakili yɛlɛma i y'a faamuya wala yakunu illa ma'iyan kalimuttakhidhi min asir al-anabi a ko fɛn fana se ka k'a ye tuguni jima fɛn min n'a bɔra raisin ji la wa huwa al-khamru o de ye dulɔ ye o fana bɛ bɔ a la wa min naqi'i zabibi fana o fana ɲigini ji o fana bɛ bɔ a la jabibi o fana ɲigini ji o fana ye dulɔ ye wa huwa aw tamuru walima tamaro fana ka ɲigi ka kɛ dulɔ ye walima ɲɔ dulɔ ninnu fɛn fɛn ye o la ɲɔgɔnna ye sa a bɔra jamadu de la dɛ ma baara se ka k'olu ye ka o kumana olu tɛ se ka jati fɛn fɛn bɛ maa su o se ka jati fɛn sanuma ye wa olu tɛ jati jamadu la fana k'a fɔ ko jamadu min k'a ka sanu i y'a faamuya bon sisan nɔ nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn sɔfɛlen i n'a fɔ fɛn fɛn bɛ maa su i n'a fɔ cogo min na dɔrɔgu ninnu ɲɔ dulɔ fɛn o fɛn ni yirimafɛn de don an ko bɛɛ lajɛlen jamadu ye mais yirimafɛn min walima yiriden min i y'a dilan k'a labɛn a bɛ maa de su a bɛ maa bɔ a hakili la a bɛ maa su o tuma nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kɔnɔna na parce que olu sɔfɛlen don wa yuhaddu sharibuhu wa ni mɔgɔ min y'o fɛn fasugu ninnu fana min ayiwa i bɛ haddu dɛ an bɛ haddu i y'a faamuya an bɛ haddu bi khilafil hashis o tuma na ko hashisa ni o ti kelen ye i y'a faamuya ani wala iphone ani iphone fana nin bɛɛ lajɛlen ye sigarati fasugu dɔ de ye nin bɛɛ lajɛlen ye sigarati fasugu dɔ de ye n'u bɛ maa su dɔrɔn u sen bɛ bɔ ayiwa jamaduya la o bɛ kɛ fɛn sɔfɛlen ye wa sakiran ani sakiran fana nin bɛɛ lajɛlen ye sulifɛnw de ye i y'a faamuya bon wa nahawiha ani o n'a ɲɔgɔnnaw a ko an filɛ ka nin minnu fɔ nin ye bin ani iphone ani sakiran n'u ye bin fasugu dɔ de ye nka n'u b'o o bin yala wagati min na fa tahiru ka sani fa inna min aljabadi li'annaha min aljabadi parce que n'u ye jamadu de ye nka n'u yɛlɛmana ka kɛ sulifɛn ye ka ban u bɛ bɔ jamaduya kɔnɔna na u bɛ kɛ fɛn sɔfɛlenw ye sa i y'a faamuya o tuma na an bɛ fɛn sanumanw de kan halisa wa yuhrimu mu'tiha liyaghtiya al-aql yani o b'a kɛ haramu ye a ka dun parce que a bɛ maa hakili yɛlɛma a bɛ maa hakili yɛlɛma o kɔrɔ bin ninnu n'u magari ka fini na k'i to i posi la i bɛ se ka sali n'a ye n'a magari ka fini na fana a tɛ kɛ sɔfɛn ye an filɛ ka minnu fɔ nin ye sisan hashis ani iphone ani sakiran nin bɛ bin fasugu dɔ de ye nka u b'o dilan k'o kɛ sigarati ninnu n'a ɲɔgɔn na a bɛ maa hakili yɛlɛma a ko mɛ n'a magara i la walima ka nati sira wɛrɛ fɛ min tɛ dunni fanfɛla ye o ka sanu baasi t'o la mɛ na k'a dun o de bɛ kɛ haramu ye dɛ parce que a bɛ maa hakili yɛlɛma wala yuharrimu tadawi biha fi zahir al-jasadi an filɛ ka nin minnu fɔ nin ye k'i farikolo kɛnɛmana fana furakɛ ni a ye baasi tɛ o la i y'a faamuya masalan bin ni mɔgɔ min y'a susu k'a mugu bɔ i b'a k'i joli la a b'a furakɛ mɔgɔ min mana mun kurukuru dɔ b'i la a b'o bɔ i la o n'a ɲɔgɔnna i bɛ se k'a k'o ye mais a se ka dun dɛ i man kan k'a sisi dun i man kan k'a yɛrɛ dun k'a sababu ye k'a bɛ maa su o kumana ni a donn'o fanfɛla dɔrɔn i b'a to yen o de ka ɲi nka farikolo kɛnɛmala fanfɛla i bɛ se k'olu furakɛ n'a ye mais o tɛ tɔ ninnu na dɛ o tɛ sulifɛn tɔ ninnu na dɛ i n'a fɔ ɲɔdulo ayiwa fɛn wɛrɛ k'a ji bɔn raisin ji walima inabu ji walima tamaro ji o n'a ɲɔgɔnnaw k'olu bɔ k'a kɛ dulɔ ye ayi a man kan k'i farikolo mun ye dɛ o sɔfɛlen yɛrɛ yɛrɛ de don o se ka kɛnɛmala baara kɛ o se ka kɔnɔna baara kɛ o fan bɛɛ lajɛlen a tɛ bɛɛ ka baara kɛ n'a ye mais an filɛ ka hasisu min fɔ nin ye an filɛ ka iphone min fɔ nin ye an filɛ ka sakɛrɛ ninnu ye bin fasugu dɔ de u bɛ sigarati dilan ka bɔ a la o dɔw b'a kɛ u b'a fɔ ko hashish yani i b'a ye arabu bolo bi u b'a dilan u b'a min u b'a sisi jugu sama bon a sisi samali ani a yɛrɛ dunni n'o bɛ maa su o haramuyalen don walima n'a sisi yɛrɛ bɛ se ka hali i ka santé tiɲɛ
a bɛ kɛ haramu ye mais k'a mun i farikolo la baasi t'o la mais dulɔ ninnu kɔni a tɛ bɛn hali k'o mun i farikolo la mun an bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an ma nin kun ye jamadu ni ale walawalali ye fɛn sanumanw na ani fa min n'o sɔfɛlen don a la k'o fɔ mɔgɔ ye a ka faamuya o kuma nin ye 18nan ye fɛn sanumanw la bon sisan nɔ an bɛna don 19nan de la sisan o ye jumɛn ye sisan al-labanu al-adami walau kafiran hadamaden nɔnɔ o fana ka sani hali ni kafir de don hadamaden nɔnɔ a ka sani hali ni kafir de don a faamuyara o kɔrɔ i ni kafir dɔ sigira ɲɔgɔn fɛ a muso a sinji bɔra ka sari i kan i bɛ se ka sali n'a i ka fini na baasi fosi t'a la walima ka silamɛ den di kafir den ma a ka sinji di a ma baasi tɛ nin fana na parce que a ji in sɔfɛlen tɛ i y'a faamuya o ye a 19nan ye ayiwa o ye 19nan ye hadamaden nɔnɔ hali ni kafir de don a ka sani wallabanu ghayri muharram al-akli walau makruhan a ko fɛn o fɛn n'a sogo haramuyalen tɛ i y'a faamuya ni a sogo haramuyalen tɛ a nɔnɔ fana o sanuman don masalan ɲaamɛ nɔnɔ a kɛra i ka fini na a kɛra i ka salideben kan a bɛ se ka dun bɛ se ka furakɛli kɛ n'a ye baasi t'a la a ka sanu saga nɔnɔ bɛ ten ba nɔnɔ bɛ ten misi nɔnɔ bɛ ten zonzani nɔnɔ bɛ ten fɛn o fɛn n'a sogo bɛ dun i y'a faamuya a nɔnɔ mana bɔ i bɛ se k'a dun i bɛ se k'a min n'a kɛra i ka fini na baasi t'a la hali n'a sɔrɔ ko min sogo ye makuruhu ye i n'a fɔ jakuma ninnu i n'a fɔ kungo kɔnɔ warani ninnu u sogo dunni makuruhu de don haramuyali tɛ olu la i y'a faamuya olu bɛɛ lajɛlen o nɔnɔ ka sani hali n'a kɛra i ka fini na i bɛ se ka sali kɛ n'a ye a kɛra i ka salideben kan i bɛ se ka sali kɛ n'a ye o n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen bikhilafi labani muharram al-akli nka fɛn o fɛn n'a sogo dunni haramuyalen don o nɔnɔ sɔfɛlen don dɛ fali nɔnɔ i sɔrɔ a tɛ bɛɛ ka sali n'a ye dɛ i b'a ko ka bɛɛ la ni ɲɛgɛnɛ bɛɛ de ye kelen sɔɔ ɲɛgɛnɛ y'i sɔrɔ le ɲɛgɛnɛ y'i sɔrɔ wulu ɲɛgɛnɛ y'i sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna a nɔnɔ de ko don o n'a ɲɔgɔnna nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn sɔfɛlen ye o nɔnɔ n'a y'i sɔrɔ kɔni parce que ninnu sogo tɛ dun u sogo haramuyalen don wa u nɔnɔ fana sɔfɛlen don fɛn fɛn fana n'a sogo bɛ dun o nɔnɔ ka sanu i bɛ se k'a nɔnɔ dun i bɛ se k'a nɔnɔ maga ɲɔgɔn ɲɛ i bɛ se ka baara kɛ n'a nɔnɔ ye o kuma na an b'a mɛn ko Europe ninnu k'u bɛ sɔn biri k'a nɔnɔ bila ka na an fɛ yan u bɛ faliw biri k'a nɔnɔ bila ka na an fɛ yan ayiwa n'a sɔrɔ mɔgɔ min b'a dɔn ko olu de don i man kan k'a dun dɛ a sɔfɛlen de don hali n'a y'a dilan k'a kɛ mugulama de k'a bila ka na a man kan k'a baara ɲɔgɔn ya wa ni ala y'a kɛ n'a a nɔnɔ ji sera i ma fana a sɔfɛlen don dɛ a man kan a ka dun an ka mazhabi la ani le fana nɔnɔ min bɛ bɔ ale la ale fana b'o cogo la fɛn fɛn sogo dunni haramuyalen don silamɛya la a nɔnɔ fana sɔfɛlen don fɛn fɛn sogo dunni bɛ daga o nɔnɔ sanuman don hali n'a sɔrɔ fɛn makuruhu de don nɔnɔ ka sani an bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o kuma na sisan nɔ a 21nan an bɛna taga o de la sisan nɔ wa fadalatul mubahi min rawsin wa ba'rin wa bawlin wa zibulin dajajin wa hamamin wa jami'i tuyuri ako fɛn min n'a bɔra fɛn o fɛn n'a sogo bɛ dun a bɔ kabini saga ni ba ni misi ni ɲaamɛ na i y'a faamuya ani a ɲɛgɛnɛ ani sɛw bɔ ani pa ni fɛn tɔw bɔ nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn sanuman ye i y'a faamuya fɛn o fɛn n'a sogo dunni bɛ daga i y'a faamuya bɔ min bɛ bɔ a la n'a kɛra i ka fini na a sanuman don fosi t'a la i bɛ se ka sali n'a ye masala misi bɔ saga bɔ ɲaamɛ bɔ ba bɔ saga bɔ ayiwa kɔnɔw bɔ sɛw bɔ mais sɛw bɔ ani kɔnɔ bɔ kuma wɛrɛ bɛ o la an bɛ tila ka na ni o ye insha Allahu mais alhaqiqa u ka sani fɔlɔ nka an bɛ tila ka u fa min sɔfɛlen don an bɛ tila ka na ni o fana ye i y'a faamu o kɔrɔ fɛn fɛn sogo bɛ dun sa bɔ min bɛ bɔ o la ɲɛgɛnɛ min bɛ o la a bɛɛ lajɛlen ye fɛn sanuman de ye n'a kɛra i ka salideben kan a bɛ se ka sali n'a ye a bɔ n'a ɲɛgɛnɛ bɛɛ fɛn fɛn sogo bɛ dun
afamiyara fengo fe na sogo be du enye ta la folo nga musokorobaw o kumba mishibo de takatoli ku kasoko na munai o be sele aka kaso hal de no fezaka wala me otisaka ke falibola asaka ke uluboye asaka ke aywa leboye asaka ke fen boye femin so haramelo me ne misi bodi do abitaka walma ba bodi do abitaka walma saka bodi do abitaka fen fe na sogo be du har pam fen ulu fana bo chogo yala ubo o fana kasani ala kambe so abama ala kanye kadama akonka koloni she ani amfleka fenya ma minun fo sharti mimbe ubo sani yala malam yusta'mal an-najasa konka sharti de nasur uti sofen bara nyonya de o kuma anga farafishe nunu minun maralente olu seka olu bo salmante de ya famia parce que chez labdal do kono hal de nyarani manan nyamanantake abi a shoki abi wulu dawla abi aywa nyengen konnauna abi ntumunu faga ku dun fenfe na bi balo fen sofelenna ya famia abi balo fen sofelenna abona nyengene o sofelendo hal nasura ire sogo bi daga ka dun fengo fe na balo ye sofende abo ina fa nga farafishe no labla no be sokonda no bi fembe dun o kuma olu bo o sanu mantede o sofelende do na kerika fene ba ko ka bwala kono minu fana no be jifa dun ina fo ka nunu ina fo duga nunu ina fo sege nunu olu fana bo sofelendo parce que ubi balo fen shude la ube balo fen shude la fengo fe na be balo fen shula amanka akadu nga fo fe balo fen shula ama ana bo serima wala ma nyengene serima asofelendo meni to babu sewde do ulla maralembe ibolo mena soro to babu shewde do ulla maralembe ibolo obe surude kono ibolo obe surude kono ubalo ke fengore binko ani nyoni bunu ni fengore o minti fen shuye aywa ba site ola ngana so halbe fen shu duma nasro fen shu iyede ba kantigede ni sharia ka kantigede apre ba sogo duma ba site ola matla shewo bi bolo aywa shewere de bi bolo ni min banna bo kantike ibitla ko sogo de laka di o shekele o matuguni o kasani ba site ola menasro ibe she sude kaka dlanka di she no matuguni asofelendo me wal ma she nu o baro jege jifa kota alila ale fambe kasanu o kuma o chukura kelendo fana o she nu bo fana bisanu ya famia do de laka nyini ngali ke tuba misri bay ni da sanfe insha Allah tugila mobe pon nardi ko dlo izini mbolu kerefe ube dlo nyaga bo ubta taka duka bawo makoy la bibenwa anya yira ula kwa bebe me nanya bo na tara dlo nyaga di aywa fenga nunu ma baga nunu ma ubi bo minke o sofelendo de o sofelendo parce que dlo sofelendo foni ayasro nyaga mbi bo ala de kako akake dlo e folo ya famia bokmana fengo fe ni fen sofelende do ni bagan ba dun hal nasro bagan yele sogo be dunde aywa bombe bo bagan na wal man nyengene mi bala sofel na yisre ba ko kabila me nasro e ka bagan o balo bi ndorande o balo te jifay sogo haram fen sofelente o kuma na hal no bo wal mun nyengene kera ila ay basite wala se ka salnay ambe ala dili Allah subhanahu wa ta'ala akadina fam ya chogo nyumandi amma bo choya kele fana duni dorondere hal nasro ku ummini ji ube ji mimi ko e sofede walma ika bagon flene sawni bawle be wolo ube ji mimi glode do walma yi falu ni shori birika duma wobo nono de mi o kuma na pasanya ida nono sofelendo o kuma nasro fana ika bagon numbe o nono fasu de mi o kuma na o bonu nyengene o seka saniya de o fana sofelendo Allah subhanahu wa ta'ala kambe aswabama parce que fenye fen flade bagan ayres kasano annono kasano anyengene kasano abbo kasano kasoro aywa abalote fen sofele ngana abalo kera fen sofele kaban annono kay basite ola me anyengene na abbo nu kera if ikasal debena wal ma ikasal yorola ko be sofeni odere ya famya okumana ambi ala dili Allah subhanahu wa ta'ala ka dina in fam ya chogo nyuma ako di ambela jelema sisano kono fana bo chogo la fenfe pam fenye sa abela jelembe do ninkiri kelen konnana usoko kanyi aywa ngafo unya mana tanu unyengene mana isoro ba site ala halni mako ngana soro biso fen gonde dun sege nunu duga nunu olu fana betende usobe beke sofe en sofe lenye wal fa'ara
wal faru min al mubahi ako nyina fana fen sanuma de do nga sharti nasoro nyina fana iba balo donde ya famia nasoro nyina fana yiri jati kasanu wa fadlatuhu an yamananta fana kasanu ngani aya soro nasoro ka nyamananta ko afana be fen sude du walma be fen orde du minunte fen sanuma ye o kuma na nyine fana abobi sofe anyengene fana bi sofe illam yatasil fadlihi illa idha tahaqqaqa aw dhanna isti'mal linajasi yani akoro alkiri sogonunu aka soro nyine ndangan ya bi bulo ka fo uti fen shudu nasoro ku bi fen sofe len du doro aywa abobi sofe anyengene be sofe nganyengene ko ni nyine re jati akasanu akadajaji abina fo she be khilafi la hamami nga konoti tende parce que kono adonendo anga pigeon minu bambolo bi nyoni tigade du nga she fana bi ochogal na bi sofe du doro amanka barake kene abona nyengene fala yusta'mal bin najasa parce que kono aleti aywa una nyogona uluti sofe bara nyogonya nga fona soro kono mi ire ba do pere nin kono nyire de sofe nya dala nyiri ya ba dun o dangani ya bi bolo o kuma na abo fana biki o chogo yala na abo magara ila duro asofelendo o kuma na bi ala dili Allah subhanahu wa ta'ala ka dina in fam ya chogo nyumandi ambela jelema sisano amena do wa mararatu غير محرم العقل من مباح أو مكروه ako mararatu ji verti do de ye abe bo sogo ani golo ni nyogonche fe nyana mawula ne bagan fakasa ji fasugu do da abe bo ni nyogonche sogo ni golo ni nyogonche ya famia o ba fo de ma el marara ya famia غير محرم الأكل من مباح أو مكروه عليك السانوماندو ya famia ni aya soro abe ka bo fenna femin sogo duni kan ya famia walma femin sogo e makruhi ako muradu ni ale o jumen ya safrau alkainu fil jilda abe bo goloche ma'luma lil hayawanat abdonendo ni fe nyana mawu fanai kuma ala kan be sobama shuinata amba blayano ya ala ya latike insha Allah dongere amena walanda yin to la teme kadi awma am fleka datta mugan fladila o ba yira atotora ewa insha Allah shegi nyogona fen sanu mauna okuma na bido fen sofele on fana feminin sofele direct ambu bela jilen fana fo okuma ni fen sanu maunye okuma na kan fen sofele on kelen sama ka bo uni nyogonche okuma na be walanda yin joano ambe befo dante folimina bafo ala ka suyarati ya rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولغ والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي للصراط المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار ومن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.